Abu Safna Jara arajo ye Nura FM bi kononton ani nani tombi murumuru duro la seli amoke ka bo jala koroji kulimani waradala nega durusira 76 33 43 03 Sredantama ama an goshi kata Abu Safna Jara ni mine ka di musoma akadi dema o soni abane peu indépendant Musa Sayon Kamara akumara Musa Sayon Kamara aya ira ka foko munye anga jamana fama we degere la bamuta ka ira ka foko munye transition kuntala janya ko abeta kalo muga ani nani na Abu Safna Jara korofan akuma chara ko ga ibina e ka foko munye al americain ye nabe huza nabo okofo oluko na ira ka foko munye anga jamana gouvernement flega ni aklina ta mutani Abu Safna Jara usona makoi ga be mun laini munye mali gouvernement fe uka feren dabali bala dile ne ke munye kalata jelo obesika ka tukumuna kalata cleaning ko bisika ka tukumuna munye mali okonna ula fatrike baka fola munye Musa Sayon Kamara ako munye département américain uka kumala sela mumbe nanga mako porte parole atoko de Ned Prezi akumaram kunu no bena juin kalo kle konontoma samba fla ane samuga ane fla ay ko fa munta ayata leke kanyeshi munye anga transition kuntala janya o wati mun forana be kalo muga ane nani abo okofo Abu Safna Jara munye americain nga munye département ukani kumala sela ayira ka fa ko munye l'américain ko ni ayira ka fa ko usona ko makoi Abu Safna Jara ga bayini malife anga feran dabali bela dilenke munye kalata jelo beseka ka tukumuna wa bayini malife anu sidawo anga feran dabali bela dilenke singa munye benga obeseka na ani nyonche tukumuna munye gere jakulu do beseka sigimu beseka kalata bara ko ninga anyana bo fatikiba ka fola ako munye juin kalo kliworo ni akli bala munye jamana fama ninga fara docteur Sukel ko kala maiga ka we degrata kaira ka foko me transition kuntala jana ko kalo muga anina nindo alino ya soro ma chama ko nimbi ga dado okonala sedawo okumara ngabe na ka foko munye l'américain o le fana puissance belebele jien bunaku okene okan o fana u aklinata ko odi akane ya ira ka fo wa communique okonala banga jamana maraba fleka aklinata nguntane kalo muga anani na akalo muga nani ko adam na kabe marsi temane Abu Safna Jara ko afamira foka foko afamira ko sobe ngamuye l'américain o ko ni Allah ni munye fanga maraba fe anga feran dabali bala dilenke kalata jelo obeseka ke tukumna kalata clean obeseka ke tukumna wa kurnu garam ko kuma mundo obesina Abu Safna Jara obaro obeseka time tukumna o bolen ko fe banga tila jona munye sariya kalata kuramuno obe sariya munu kuramuno kanga takanyeshi kalata ma nanga man nazara kana loi électorale banga feran dabali ke ko okoko telia ko nika abla senga jona fatri baka fola ako munye americain ye o ko ni ayira ka foko olube fulita ninga ba mali ko ansegere fuli fana beta ninga sedawo ka asegere ga alibi ubanyi ni mali ale sedawo fe anya wulika jomu ni ko bla senga wala sa foka ben o beseka na ani nyoko cha tukumuna o wulika jo kelen ko anga temeno ye fo foka ben ko akana ani nyonchela ula fatri baka fola alibi munye Musa Sayon Kamara ayira ka foko munye jere jakulu muno okanga sigi nanga mako comité de suivi Abu Safna Jara ko ni ko ndetemina kalaje l'américain mbolen fila ku udado obara munaneta sigata la munye anga chejanye nabe abla job ko fo ministère des affaires étrangères no be malika ministère des affaires étrangères ko fo ale de ministrier na fi na to mun ministre mun no ka bara benendo ani jamana wora ko nyana bolima ale obara ko damna ka bankoy comité de suivi mun no kanga sigi l'américain ñu udado ala ko yolu fela ko ye ibena ka fo ko munye abla job ye ayo obara ko odamna ka bankoy fatrike baka fola munye Musa Sayon Kamara akoni ko ndatemina ka laje abu ibadon ka fo ko sigate femuna munye o comité suivi mun no o jora ben ni wati na l'américain na obara ko damna na chejan fe ka banna abla job o kofo wa obara sigate femuna jakulu mun no kanga sigi senga no kanga ni ko no bala jelen ndatemina ne akliye wa ajakulu sigata la ko munye mali gouvernement Abu Safna Jara anyama ya de betakadi oma wa munye akoni meseka dala munye sidawo union africaine ani ngata fara oninga ubesego felata ko fala ka foko munye felata wara ku buno bamba anka kado ka foko ajere jakulu mun ko no obena sigi no obena ni bara nunu ni ka atime Abu sigate femuna o jakulu anyama ya ko abedi ba mali barima munye sidawo koni fokata fara union africaine ka ani oni Abu Safna Jara ubesego udare douala rafano ngoni femye munye kalo mugani nani Abu sigate femuna munye l'américain uya famu foka foko uya famu ga uyo mu kangare mun da muganga gouvernement nga feran dabali bala deleke kala ta jelo obesika ka tumna kala ta kleno obesika ka tumna nota kalo mugani nani Abu Safna Jara usona rafano fleni anya samaka bomu independent ale kono Musa Sayon Kamara ale
sabanikɛla y'i bonya o b'a la. Bede kɛlo k'a fɔ an bɛ Musa Sanyo an b'a fo ne bɛ n tɛgɛ don teliya la mais kɔni sɛbɛn min ni o cogoya ko Nouvelle Horizon Mamana Touré ale ka sɛbɛnniw i k'a dɔn k'a fɔ i bɔra kɔrɔfɔ kelen min na ani o ka surun ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ juin kalo a tile 4 tɛmɛnen na i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO masakɛw caman bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Akara k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ marachi la k'a batiri walasa i k'a dɔn k'a fɔ sanction min ni a bilen bɛ anw ka jamana in kan a bɛ se ka wuli cogo min na lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ lajɛrɛ in taara kuncɛ k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛla maliden caman bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen an caman kun ɲɛna k'a fɔ ko nin sanction in a bɛna kɛ sababu ye réunion min ni a kɛlen filɛ ni a bɛna kɛ sababu ye sanction in a ka se ka wuli ka bɔ anw kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ fiɲɛbɔda an bɛ se k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ réunion in walima i k'a dɔn k'a fɔ so min kɔni taara kuncɛ nin cogo in na k'a dɔn k'a fɔ bɛn ma kɛ fɔli na o yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na o ma tɛmɛ tile 2 kan anw ka jamanakuntigi ni o ye k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goïta ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Dr Choguel Kokala Maïga ma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko u ye décret dɔ bɔ décret min ni a bɔra ka bila tantali bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kunnafoni kalama o kɛra ci dɔ wɛrɛ dɛ o de ye k'a fɔ ko transition a kundala bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a kundala a na kɛ tile kalo 24 o kuma i k'a dɔn k'a fɔ kalo 24 k'a dɔn k'a fɔ a diyara maa ye kalo 24 a man diya maa ye k'a dɔn k'a fɔ kalo 24 baara dɔ minna parce que b'a fɔ la comité min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko comité local de suivi de la transition k'a dɔn k'a fɔ o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ transition ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen k'a kɔlɔsi o kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ o comité ntɛnɛn dɔw ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ juin kalo tile 6 olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ teliya la i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanction min ni a kun kan ka wuli kuma ni sanction in n'a ma kɛ wuli fɛn ye kuma jamanakuntigi a ye décision min bɔ ka bin n'o ye k'a dɔn k'a fɔ décret min ni o bɔra ka bin a ye k'a dɔn k'a fɔ ko an k'an ka baara an ka kɔn k'a daminɛ kuma kalo 24 baara daminɛ k'a dɔn k'a fɔ baara minnu kan ka kɛ a kɔnɔ k'an ka o bolodaliw jateminɛ kuma n'i ye comité de suivi in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ a kɔnɔ a ka jan société civile ka taa se k'a dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ka représentant ma ministre yɛrɛ ka mɔɔw bɛ a la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CEDEAO ani UEMOA i k'a dɔn k'a fɔ o subatɔ o jɛkulu minnu bɛ an fɛ yan u ka représentant bɛɛ lajɛlen bɛ comité de suivi in kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ baara la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko transition a kuntala kalo 24 walima kalo 24 kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ taa o hakɛ la kuma i k'a dɔn k'a fɔ yanni k'a dɔn k'a fɔ waati k'u ta u tɛgɛ ma teliyala sanction a wulila o sanction a ma wuli o baara kunfɔlɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ an kan ka teliya k'olu kɛ kuma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka olu nun don o baaraw ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ organe unique administration n'o ye tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ administration ale ka se ka segin ka taa mara yɔrɔw la kuma i k'a dɔn k'a fɔ ni lakana bɛɛ lajɛlen sabatira baara kunfɔlɔ tɛna kɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a fɔ administrateur minnu bɛ yen ni olu kɛn bɛ k'u sigidaw bila kuma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ ni administrateur ka se ka taa u sigiyɔrɔ la walasa i k'a dɔn k'a fɔ da bɛ se ka don élection ko la n'o bɔra yen bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko élection tɛ kɛ fichier électoral kɔ kuma o baaraw fana bɛ se ka kɛ waati kunkurun min kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin danɔtɔgɔ bɛɛ lajɛlen na kɛ ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu min ni o kan ka sigi n'o bɛ wele ko organe unique de gestion des élections o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi sen kan i k'a dɔn k'a fɔ yanni ka se i k'a dɔn k'a fɔ sanction a wulili ma kuma i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ sanction yanni a wulili cɛ a wulila sa o a ma wuli sa o kuma baara min k'a dɔn k'a fɔ ni olu kan k'a kɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko olu y'o daminɛ kaba o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko o lajɛrew kɛra ntɛnɛndow ni o bɛnna juin kalo tile 6 ma Masiri filɛ nin an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Touré ale ka sɛbɛn don Abu Safinɛ Jara Mahamani bɛ fo mun ye dugutigi kɔrɔ ye ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ abada mun ye fasiri bɛ bɔ n'a n'o de sɔrɔ de Bamako Mahamu kumalen don a kɔnɔ o de Umaru Angoyiba a ko mun ye tani ka segin kuma mun n'o bɛ sen na n'an ka ma ko loi électorale sariya kura minnu n'o kan ka ta ka ɲɛsin mun ye kalataw ma ni a dalen bɛ nin waati na mun ye conseil national de la transition n'a bɛ CNT maaw kofɔ olu ka tabali o sanfɛla la Abu Safinɛ Jara a kuma ko a bɛ ka caya kosɛbɛ dɛ o de hukumu kɔnɔna la mun ye maître Kasimu Tapo a kuma dɔ dɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin sariya kura mun n'a dalen bɛ CNT maaw ka tabali sanfɛ Abu Safinɛ Jara ko nin sariya in ko n'a a taara k'a fɔ ko baara ko ka kan n'a ye ko siga t'a la ko jamana in ko a bɛ dafiri kura ye o sabu kɛ ko mun ye fɛn mun n'o b'a kɔnɔ n'o de ye organe unique de gestion ye ko ni o sariya ko n'a taara k'a fɔ ko mun ye kalata ko a ka kɛ o bolo kan ko siga t'a la ko jamana in ko a bɛ dafiri Ala k'an kisi Ala k'an kisi Maître Kasimu Tapo de y'a fɔ dɛ cɛ Ala k'an kisi ale de y'a fɔ dɛ olu Ala k'an kisi Ala k'an kisi koyi jamana in kana dafiri dɛ ko ten dɛ ayi o man ɲi loi électorale kura mun n'a bɛ o kuma de bɛ sen na nin waati a k'a fɔ a ma jɛ ni a ye walima a ma sɔn a ma n'a bɛ dafiri an bɛ dafiri o kuma ayiwa k'an bɛ kawo
o tɛ dafirilen kawo o yɛrɛ ya ça c'est le chaos total pour le pays non ça o man ɲi ala k'an kisi y'a dɔn nka an kɔni bɛ duwawu de kɛ ayiwa ala k'an kisi kawo ma awɔ Maître Kassim Tapo ka kawo ala k'an kisi a ma ami Abu Safina Jara mun ye Umaru Angoyi Boye a ko mun ye ni cɛ kofilen n'o de Maître Kassim Tapo Maître Kassim Tapo a dogolen tɛ malidenw na i bɛna ye k'a fɔ ko a y'i fɛlata kɔni di ni sariya kura mun n'o kan ka taa mun ye CNT maaw ɲɛkɔrɔ a yira k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu kelen de kan ka sigi sen kan jɛrɛjɛkulu mun n'o bɛna kalataw bɛɛ lajɛlen ni ka a ɲɛnabɔ n'an ka ma nanzarakan na organe unique de gestion Abu Safina Jara mun ye Maître Kassim Tapo a y'i fɛlata kɔni ka a di dɛ Maître Kassim Tapo n'i ye ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ mun ye an ka CNT o yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ mun ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi an ka kuma cogo min na ka baabu kɔni ko o sɛlɛ politikimaw fo ka taa fara mun ye société civile kan an bɛ se ka bɛn nin ko in kan cogo min na mun ye nin loi électorale kura in ye baaraw bɛ se ka tiimɛ cogo min na nka Fatigiba ka fɔ la mun ye Maître Kassim Tapo ka fɔ la a ko k'a bɛ mun ye jamana premier ministre n'o de Docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko k'a bɛ dɔɔni mun kama ko Choguel nana premier ministre la ko Choguel bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'an ka ma ko organe unique de gestion des élections ko ka a sigi sen kan Fatigiba ka fɔ la mun ye Maître Kassim Tapo ye a y'a yira k'a fɔ ko ni nin jɛkulu in ko n'a sigira sen kan k'a fɔ ko mun ye jɛkulu kelen ko ka sigi ka kalata ko u ɲɛnabɔ Abu Safina Jara ko mun ye ko gɛlɛya belebele ko o bɛ ye a kɔnɔna la wa k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko mun ye kalataw nataw k'a fɔ ko mankan tɛ wuli a la wa Abu Safina Jara ko mankan ko a bɛ wuli a la dɛ o sabu kɛ ko ni nin jɛrɛjɛkulu in sigira sen kan ko mankan ko a bɛ wuli a la Fatigiba ka fɔ la mun ye Maître Kassim Tapo a kumana dɛ a ko n'i ye nin jɛrɛjɛkulu in jateminɛ k'a lajɛ Abu siga t'a la ko a ɲaaminen don fo k'a fɔ ko a ɲaaminen don o sabu kɛ jɛkulu mun n'a bɛna sigi sen kan ko mun ye premier ministre ye liberté o bɛ da ale ma kojugu ko mun ye fanga ko bɛ di premier ministre ma jɛkulu in kan kojugu a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kɔrɔfɔ mun n'o bɛ sen na k'a fɔ ko nin jɛrɛjɛkulu in ko a ma deli ka sigi sen kan nin sariya in ko a ma deli ka sigi sen kan organe unique de gestion Maître Kassim Tapo y'a yira k'a fɔ ko a delila ka sigi sen kan dɛ k'u kan'a fɔ ko 2022 dɔrɔn ko a bɛna sigi sen kan ko o kɔrɔfɔ mun filɛ nin ye ko o ye wuya ye ko wuya don ale de y'a fɔ dɛ bɛɛ y'a mɛn bɛɛ Abu Safina Jara mun ye Maître Kassim Tapo ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye 96 waati mun ye jɛkulu mun n'o ye kalata k'o labɛn n'an k'a ma ko seni Maître Kassim Tapo y'a yira k'a fɔ ko o ɲɛmaaya kun bɛ ale bolo Maître Kassim Tapo a ko a donni kama mun ye san 96 k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun n'o ye kalata k'o labɛn Abu Safina Jara ko siga t'a la ko nin jɛrɛjɛkulu in ko o dogo ye ko mun ye organe unique de gestion ko nin jɛrɛjɛkulu kelen de ye kalata k'o labɛn k'ale n'o y'a sɔrɔ ale kun b'a kɔnɔ ko nin ne kalata ko o labɛn o kɛra cogo min na k'o ma dogo ma la Maître Kassim Tapo a ko a donni kama maa minnu tun ye gɔrɛ daba ye fanga la 96 waati k'olu ye gɛrɛntɛ k'o siri ko fɔ organe unique k'o ka sigi sen kan ko organe unique na a sigira sen kan mun ye Alpha Umaru Konare fɛ ale n'o y'a sɔrɔ k'ale tun y'a ɲɛmaa ye ko ko gɛlɛya belebele o yera a kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya yɛrɛ ko o yera a kɔnɔ la wa a ko a sɛbɛkɔrɔ dafiri la mun ye Maître Kassim Tapo a y'a yira k'a fɔ ko mun ye san 2012 ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun n'o bɛ sen kan nin waati na mun ye jɛkulu mun n'o bɛ ka kalata labɛn kabini 2002 fo ka n'a bila bi la Abu Safina Jara ko k'a daminɛ o waati fo ka n'a bila bi la ko maa si m'a ye k'a fɔ ko kalata ko mankan kɛra la o kɔni ye wuya ye o fana wuya ye dɛ kalata de m'a Laji Burama ta o kɛra élection législative le ma i bɛ kalata yan wa o tɛ kalata dɔ ya kalata gɛlɛya kɔni a ɲaami kojugu ka fimaw yɛlɛma ka kɛ bilenmaw ye ka bilenmaw yɛlɛma ka kɛ fimaw ye diyagoya su ka passé awɔ o de y'a u ye su bɛɛ voté yan kojugu u ye su bɛɛ voté jamana in kɔnɔ yan o kɛra yan wallahi Maître Kassim Tapo a ka fɔ la a ko i bɛ n'a ye k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun n'o ye kalata labɛn san 2002 Abu Safina Jara ko o baara ko o ɲɛna kosɛbɛ o bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko san 2007 o jɛrɛjɛkulu kelen de ye kalata k'o labɛn ATT ko a seginna ka na kura ye mun ye hali bi mun ye Kassim Tapo a kumana dɛ a ko mankan ma ye o la a ko san 2012 kɔnɔna la ko mun ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'o bɛ sen kan ko o jɛrɛjɛkulu kelen de kɛra sababu ye ka IBK n'a bɛ Laji Burama ko fɔ ko k'o sigi fanga la ko an y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya ko ma k'o la dɛ ko nin si tɛ gɛlɛya ye ko nka ko sariya kura mun n'a b'u bolo nin waati in na k'u bɛna sariya k'a sigi sen kan Abu Safina Jara ko n'u y'o de kɔrɔbɔ ko gɛlɛya dan don wa an sigilen tɛ ni fɛn min ye ko jamana ko a bɛ taa kaw la ayiwa jamana in kana taa kaw la bilen dɛ
Abu Sabna Jara, Albi Metri Kasum Tapo, Akumara de Akujera, Jakuluno Kanga Siki Senga, Jakuluno Kanga Siki Senga, Akunia Jakulu in Jatamina Kalaje, Nangaman Nazanakana ko Kuleji, O Kulajim Konala, Organi Iniki Akuleji Konala, Komia Prime Minister Yokalebe Manani ko Odi, O Bolan Kofe, Kibeneka, Komia Senti Nyamaba, no de Maliki Jawe, Kobe Masabanu ko Odi, Oro Kum Konala Saibeneka, Kom Metri Kasum Tapo, Morema Onyamatewa, Parti Politiki Mumbe Nanga Mako Morema. Onyama de Maître Kasimu Tapoy ayira ka foko ni ko ngoni ko na temenate ko sikata la ko me premier ministre abe fanga soro wa bi ke premier ministre plein pouvoir ye wa mu ye président mu no ya ja abodo sigi ankuna plein pouvoir Maître Kasimu Tapoy a fodé plein pouvoir premier ministre plein pouvoir ouais ça me rappelle chèque aka chokora oui donc l'homme de Naza. Check pour vous dire plein pouvoir. Aka chokora ko do na kale ta do ka ta ka démission ni mama. Tchaoulou et Sorouza. Faut pas révéler cette histoire. Check là en faisant. Do na ko chokora ko. Kale ta do abta aka fendi mamuma. Démission ni mama. Aya ko konye ni famu. Check. Tchao mena mi vie. Marfa. Aya ko konye ni famu. Marfa Djuguru. Ani mate flying koi. Akoro ke. Oh. Ajikota la de alia Abu Sabna Jara una fone ko ko do anya sama ka bomme so de bamako o kona la mu ye Umar Angoiba ale sabani gala ibunya obala amon me dugo ke jamana ala kan kasi ko amina rabbi ala ka Maître Kassim Tabo ne jamana ntira kaula taro ba awlaw abu taro de te auna amatami national training gele tiglamo amatami anga do ke koy u ka don ka fo ko mu ye mali an be ta do koy na nyana an ba do oluka boko foita la na nyana abi nyaawni na chena abi chiawni ya fe an munun biade abana korote yere ka fe olu ye nationalité tiglama chama nationalité chama bi sika ya do bulu abi chama mbe bula abi gela do an munun bolo pulukutu anga do ke abi gela ma do pulukutu o tale Ayo bolo do ngata. Bidi kero ka fone benteke do ni ale bla le soir de Bamako mba ale takwe ni ka do ka fo soir de Bamako ye Yusufu Kunate ale ka sebeno Yusufu di ku ka do ka fo mi metalge halibi jenyanwa mi be Mali ani Russie no be wole nazara hala ko coopération Mali Russe ay ka do ka fo ko coopération ko abeka sangorota jema dongo odo abeka awo ani risi abo we ko ba do ke wa we ko ba do ke tabarikala ko mimbe talge ka do ka fo mimbe ni abe wolo ko bleu nya do ka fo we alikama ide alikama ka do ka fo atoni bata ani kele ay ka do ka fo ko obesira lo kana we ka do ka fo halni amanya ka fo steda wo jamanu keme ka dashwa ni ulu je ko tira wora be ni o ye gine kura kree ay ka do ka fo ko por mimbe ni o kokoji ay ka do ka fo kokoji mer mimbe o sira kan ay ka do ka fo ko ni toni bata ani kelen mi me talge alikama la ko abina do anga jamani ngono ka do ka fo ko abe sira lo ma ka do ka fo mi me talge gine sira la ko abina kana ichu o sira fe chakalai parce que ba ka fale ka do ka fo ni uye Yusufu Kunate le soir de Bamako kono ale ko nya yire ka fo mi me talge halbi coopération na ko abe ka yirwa aw ni Mali chegwe Mali ani Rusila kaw che ka sabab ke hakaja arme ma utemene ngoro kofe mi me talge ka do ka fo surasu ka labe untemene ngoro kofe mi me talge ka do ka fo da dumini fona ka do ka fo mi metal ke ka do ka fo opération économique coopération économique i ka do ka fo soro abise ka yirwa to bina an ni irutila ka che ko lu baro bela jele ko obesino ka sababu ti dore bela jele me akalama ka fo ko wati dola an ga Mali délégation ba do tara chu irutila ka fe aka je ka do ka fo mi metal ke demengo usira kan ka do ka fo kata ulanyinu kewe ulanyinu sebe ka do ka fo mi metal ke irisi anyema ula ko ya yira ka fo ko chendo Mali ulu teri jamanie ka do ka fo Mali ulu sinji nyango jamanie ka do ka fo badia ani coopération fon fe ka do ka fo ni ubise ko ke ako una o ke Mali ko kwa sababu ke ka do ka fo anga délégation min dara urusila ko fe kabini odo kama ko uye min fo uye ode ka fo ko una toni bata ani kelen ka do ka fo ble ni do ko amako alikama ka do ka fo ko ona blakana di amago ka do ka fo ko o alikama min ni akangana ka do ka fo ko abina porfe por min ni obe gine kona tabarikala nte burugo nogale sa nogara aw munun ko ka te faburula ne burugo nogale o ne burugo nogale de aywa alikama la hawla
o be ka fala ka do ka fɔ ni o Yusuf Konate a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Sergio Lavrola Sergio Lavrola ka dɔ k'a fɔ ale kɔni ye Urusilakaw ka maa ye ka dɔ k'a fɔ ale ni anw ka ministre des affaires étrangères ka do k'a fɔ Abdoulaye Diop Cɛjan ka do k'a fɔ ko ka do k'a fɔ Taama Nzɛbɛ ninnu kɔni ko nin kɔrɔfɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ CEDEAO la CEDEAO kɛlɛ filɛ ka da min jɔ anw ni olu cɛ a ka do k'a fɔ ko a bɛ ka kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya min ka do k'a fɔ ni a bɛ ka don sira caman fɛ n'a taw ta i ka do k'a fɔ Urusilakaw kɔni y'a jira a ka ja i ka do k'a fɔ u kɛlenkɔrɔ kɔfɛ ka dɛmɛw ta ka anw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka do k'a fɔ surasi ko u bolo kan surasi minɛn ko u bolo kan u na dɛmɛ wɛrɛw ta ka anw sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ i ka do k'a fɔ da dumunifɛnw na walasa i ka do k'a fɔ gɛlɛya min i ka do k'a fɔ ni jamana wɛrɛw kɛ bɛ ka ta ka anw malidenw sɛgɛrɛ k'olu na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka to anw malidenw senkɔrɔ ka to anw malidenw jigi kɔrɔ walasa i ka do k'a fɔ badenya ani sinjiya i ka do k'a fɔ a bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na kɔrɔmasiri ti dɔwɛrɛ min bɛ tali kɛ i ka do k'a fɔ bile alikama i ka do k'a fɔ a tɔ ni ba tan ani kelen k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa a ka se ka don anw ka jamana in kɔnɔ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ sanction min ni a bin bɛ anw ka jamana in kan k'a kɛra sababu i ka do k'a fɔ min bɛ wele ko alikama k'a gɛlɛya kosɛbɛ kuma i ka do k'a fɔ alikama ale gɛlɛya kojugu o de bɛ na ni sababu ye min bɛ a to k'a fɔ min bɛ tali kɛ buru la n'o ye da dumunifɛn dɔ ye min bɛ tali kɛ i ka do k'a fɔ fɛn caman na ninnu bɛɛ lajɛlen ko u sɔngɔw sɛbɛn yɛlɛla k'a sababu kɛ i ka do k'a fɔ alikama ale ka gɛlɛyali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko alikama a gɛlɛyalen bɛ o ye kelen ye CEDEAO kɛlen bɛ ka da o suwa o ye fila ye o kuma i ka do k'a fɔ Urusilakaw kɔni jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na alikama ko o bunakun kan fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ wele ko ravitaillement n'o ye ka anw ka jamana in k'a caman donni i ka do k'a fɔ kana tun anw ka jamana in kɔnɔ walasa lafiya a ka se jamanadenw ma triplɛn ye an ye min bɔ i ka do k'a fɔ soir de bamuku kɔnɔ Yusuf Konate ale ka sɛbɛn don Abu Safina Jara mun ye Yusuf Konate foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safina Jara n'i y'i ko n'i ma t'i ko Buguni Abu Safina Jara i ma jɛ hɔnkɛ n'i y'i ko n'i ma taa Banamba a bɔra Buguni ye Buguni a bɔra Banamba la a kɛra Buguni n'i y'i ko ne ma taa Buguni nɔrɔ t'i la dɛ n'i y'i ko ne ma se Buguni nɔrɔ t'i la koyi a kuma Buguni an bɛɛ bi yɛlɛma an bɛ taa Buguni kojugu kosɛbɛ Abu Safina Jara n bɛ bolo gosi n bɛ don mun ye fasiri n bɛ bɔ n'a ye u k'a ma ko soir de Bamako Yusuf Konate Konate kɛ a kumana dɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi Abu Safina Jara nin ye tare koyi sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na a fɔra waatiw tɛmɛnw na k'a fɔ ko an ka dugu jukɔrɔfɛnw Abu Safina Jara ko dugu jukɔrɔfɛn caman de bi yan an ka dugu jukɔrɔla la nka mun ye fɛɛrɛ dɔ tun ma se ka sigi sen kan an bolo ko a bɛ se ka da a kan cogo min na a fɔ nin ye kibaruya duman ye dɛ jama i ka jama lɔn wa jama i k'ale lɔn Abu Safina Jara mun ye Buguni région ye mun ye jama ko a yera ye dɛ wa a yera mun ye cakɛda mun fɛ o cakɛda yɛrɛ ko malidenw ka cakɛda dɔ don tabarikala alhamdulillah an yɛrɛ ka cakɛda dɔ de kɛra sababu ye ka jama k'a ye Buguni hali ni ɲana a yera koyi tabarikala hali surɔ y'a fɔ mun ye télévision an y'a jaw ye i ye jaw ye Mali Jara Luciol nin bɛ kɛ fɛn caman dɛ an min fiyɛ nin ye Mali jako kuma min n'a tun bɛ ka fɔ daminɛna nin y'a daminɛ de jama awɔ wa kana filɛ ta k'a fɛnsɛnlen bɛ Buguni a dugukolo n'a b'a kan de a bɛ dugukolo fan bɛɛ a bɛ Buguni a bɛ yen a bɛ yen o de kama ne ko n bɛ taa voilà bɛ taa maa man k'i tulon k'anw ka jamana in na an bɛ taa an bɛ taa n'Ala sɔnna k'u ka filasi bila an ka taa Abu Yusuf Konate a ko di a y'a jira k'a fɔ ko mun ye lithium o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko sɔɔni ko mun ye jamana ye an ka jamana in ko a bɛna kɛ jama bɔyɔrɔ ye k'o sabu kɛ mun ye Buguni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Bongo n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ commune de cɛman laban ni minnu cɛ ale b'o fɛ mun ye région de Buguni o kɔnɔna la ko mun ye jama morceau 3 mun ye juin kalo tile 6 san 2022 Abu Safina Jara ko ɲɛ ko o darɔ o kan société privée mun bɛ yen ne malidenw yɛrɛ ka société privée o don n'an k'a ma ko Samadu Mining SA olu ka société nin kɛra sababu ye Abu jama in ko a yera ɲɛ la Mali an ka Mali Jara Musangara ko ten dɛ wallahi an ka Mali Jara dɛ nka mun ye kɔfɛ ma a ye to yen fɔlɔ u ka to olu ka to yen fɔlɔ ni jamana Jara u bɛ mun ɲini kɔfɛ ayi ko to yen fɔlɔ ni Mali Jara ko o kuma de ye tiɲɛ ye i y'a faamu u kana an ka jɛ ka baara Abu alors an bɛ caya dɛ an bɛ ko a ka sa dugukolo bɛ yan o dugukolo fɛnsɛnlen bɛ yan plus de combien de million joli 1,200,000 ni ko ten alors ni ko ten u kana a wayi na Mali Jara
njaro kila ubekana ukana barabe aywa Abu Safna Jara munye fasiri ke baye no de ye Umar Yusufu Konate ka bo so de Bamako o konala ako munye chakeda mumbe nanga mako sama dungo mining SA ni ye chakeda muni abarakela bela jilenye mali dinye ore okumu konala kono nungo ne wulika joni ko bla senga kalo sawar dira numa uyaira ka fo ko munye sikate femuna ko oluyo kibara munuko ome ko oluyo wulika jo munuko ke ka chesiru munuko oke ka jatimina konuko oke Abu Safna Jara ni chakeda nanga mako samadu mining SA uko muye jamana maraba kuba yinu ufe kalo sabade kadu uma o kalo sabako konala kube jama ka boka ida malido na buguni kono ali nyana Abu Safna Jara kibe na ka fo ko kalo sabayen ko adira ni chakeda made munye dugu mumbe nanga mako bongo ningata agosi munye fo dusu jana o konala serge yanfola oboye ani jama nunu chamala nunu konala Abu Safna Jara munye ni PDG ina sando be sama dungo mining PDG no ba akofo atoka de Mamadou Dugure ayira ka fo ko ni kibara dumanye ko oliya alaini munye Sheikh Fanta Madi Keita alefe ni Sheikh Fanta Madi Keita alebe chakeda muna o de directeur national de la géologie et des mines uya yino fe ko kakalo sabako ko duma ubena sekasikali baro boloda buguni konala o kalo sabako konala ko sekate fe munye ko jamanku uboloko abeta kada akane munye ni chakeda nyi anyama bando de Mamadou Dugure malidendo Abu Safna Jara ko ala makalo sababo sikata la uye munye Abu Safna Jara uborana kana joti chadi kaira ka foko me jama abe buguni dugolo jugoro fasile baka fola ako munye ni chakeda nyi no de sama dungu mininke sama du minin SA Abu Safna Jara ku unuso Jara ko sobagoy ebe na ye ka foko munye mamu ira besa no de nyama ira no de nyama Mamadou Dugure ayira ni so Jara ko sobe ko sabike aya don ka foko munye ni chakeda oluka chakeda mun flani ne abarakela bala jele malide afanta nani bala jele malide oluye ni wulika do ninga abla senga olu magobe fem na sademe akata ku usegere muye jama to munun be duwolo faun na buni konala Abu Safna Jara ubeseka baro ko dam na to muna ko note ko ni ko dam na de ko muye buguni konna atonto no tay ko jama rila ali jamani njara way hanga bali Abu Safna Jara ni ye ko ndote mina kala je ma dobe no de Birama Sori Siribe ale directeur du bureau d'expertise d'évaluation et de certification des diamants bruts ale ko na ira ka fo ka be wole bla muye mali marabama abe wole bla muye jamana marabama ko sabuke ko ni ye ko damine ni ko fere ni dabali bela de letiki senga ni chaka da mumbe ne ya so mali do ni ra ka chaka da do sama dunga mining SA Abu Safna Jara dema ko akata ku usegere umma ko be minao minina o kata ku usegere umma ko be fenfela o kata ka duma wala sabu ye bara munu ya damine no be jama yin ko fo anga jamana ko na la Abu Jama boloko abseka da ato kanto muna na fon kan flani anya sama ka bo munye fatiri ko ndo de so de Bamako Yusufu Konate ale sebani gala ibunya obala aywa jamani nyara ametao mali jara ni ti tatoya ne ko ni meta mali jara de ne meta ta ka ne to ya fieu magazita bi ato ne tara ite sabali sam silima kana siane o tu kana koy atu kana de nu tora yo bina toro sama ama cha folo atu kana kana sa aywa Abu Safna Jara aywa amata anta suku kono folo kana gawsu angata suku kono nantara ka bo suku kono Abu Safna Jara muye jela koroji miri daga ba awulle do ananda dola o fana mana boy munye mali affaire mali joli dew abu ananda dola bi mali joli dew awo mali joli dew eto kalama mali joli dew mali joli dew oluka kibara bia ananda do ola mali joli anata na la sana o kibara bia ne do bolo bora do kana bolo do kana sikatala ko joli dew unake fe ore angata gawsu Safna Jara ambe segna na kuma sokono radio Nura FM bi kono ton ani nani ton mi murumuru duru la sili obeke ka bo jela projet kunmani wordala nega durusira 76 33 43 03 ni wati na samunye ba kaluye nanka mako BG ni établissement la sana gaku konala ba kalu BG ame folita ninga belebele ka asagare muye petit japon afene befo muye vie afene sokole mana ni wati na soroga bu na vie foli bilase amapina kolla madu amba afena ko
kenen konnala o bolon ko fa jije soni saka jagti afena sogole mana no wati na ka fa na ko a jagti i bolo kari jona kadu bede kero ko fonde bente kadu mais bon seben minni o tuako au Mali aujourd'hui Mali aujourd'hui niye aboko keme saba ani tan ani woro minni akera ka beni bi juma do en ka do ka fo juin kalo kleta en 2022 ay ka do ka fo angana anyero ka sigdala gerengerenya jalakurji ale mairie côté amimbe bela delebe akalamani abisa mugambo mairie la ni o tuako Umar Gindo anaka register ka do ka ta se fo ma woro ma ame wati mne ko me bi minye ka do ka fo bamako kaso bombaye ko nanu ni nyanje mandat de dépôt ni ya mekri bon ko na mandat de dépôt ti erreur o ti erreur angata Fazirba ka fale kadu ka fo ni oye Kasim Tera ayajira ka fo maire mi ni obe Jalakoroji Kasim i ka dɔn k'a fɔ Jalakoroji yɛrɛ ko o bɛ Kati mara kɔnɔna na n'o ye Kati cercle i ka dɔn k'a fɔ maire ni o ye Umar Gindo n'a ka régisseur min ni o tɔgɔ ko Mustafa Traoré ka taa se i ka dɔn k'a fɔ a baarakɛla dɔ fana ma ni o tɔgɔ ko Urbain Jara a ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min bɛ talikɛ ntɛnɛndon tɛmɛnen na mandat de dépôt kɔni dara nin jɛ saba kan i ka dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ pôle économique olu ka wulikajɔ ye an bɛ waati min na komi bi i ma saba kofota min filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko u nɔminɛnen bɛ k'a sababu kɛ min bɛ talikɛ sɛbɛn wari miliyari fila banyangola a bina fɔ ko o kɛmɛ ka o ŋanamugo siga do awo le kilima ban ma se ka kuma anta Fazirba ka fala ni o ye Kasim Tera a ko kabini k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la kunnafoni kɔni ko a mɛnna sira lɔ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Umaru Gindo n'o ye an yɛrɛw ka maire ye n'o ye maire ye Jalakoroji a ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ pôle économique olu ye wulikajɔ sɛbɛ boloda k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati min bɛ talikɛ ɲininkali busamsɛ o sɛbɛn guana u la k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ malversation na n'o ye malversation financière n'o ye k'a dɔn k'a fɔ foroba wari a burujali i ka dɔn k'a fɔ ani baara dɔw kɛ togoya juguya a bina fɔ maire min ni o ye Umar Gindo ye a nɔ minɛnen bɛ nin baaraw caman na k'a sababu kɛ baara a kɛko jugu ye min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ plainte dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ olu kɔni u tɔgɔ ti yan i k'a dɔn k'a fɔ contestataire i k'a dɔn k'a fɔ ni o n'a kɛ maa jateminɛkɛla dɔw ye o n'a kɛ jɛrɛjɛkulu ye minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ ka nin sɛbɛn k'a ladogo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ maire ale jɔ a la a kɔni yɛrɛla k'a fɔ min bɛ talikɛ maire la n'o ye Umar Gindo ye nɔminɛni bɛ ka da mun de kan mun de k'a dɔn k'a fɔ collectif ninnu kɔni ye a nɔminɛ k'a sababu kɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ wele ko détournement i k'a dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ détournement du bien public n'o ye foroba wari a burujali i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ confection des faux documents o ti dɔwɛrɛ dɛ ka sɛbɛnlankolon i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnlankolon kɔni bɛ dilan i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna fɔ maire kɔni ani a jɛw jɛ bɛ nin baara cɛjuguw ma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ collectif la collectif kɔni kɛlen filɛ nin ye ka sɛbɛn k'a ladon walasa i k'a dɔn k'a fɔ baara cɛjugu minnu ni olu bɛɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jalakoroji a mairie la i k'a dɔn k'a fɔ ka se ka u dénoncer sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ hali bi o tɛ a bannen maire de Gindo n'o ye Jalakoroji maire i k'a dɔn k'a fɔ a nɔminɛnen bɛ ka da min kan fana o ye k'a fɔ quittance minnu ni olu kan ka taa trésor public la quittance minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kan ka taa trésor public la n'i y'a mɛn k'a fɔ collectivité ale baara a sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'o ye a sariya kisɛ 275 ye o kɔni y'a jira k'a fɔ baara dɔw bɛ yen ni mairie kɔni kɛra a kɛfɛn ye a ka kan collectivité u ka o wari dɔ bila ka taa trésor public la o wari minnu ni olu kun kan ka taa trésor public la a bina fɔ o wariw yɛrɛ kɔni taara mɛ u yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ maire yɛrɛ ale ka jufa kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ani a jɛw ka jufa kɔnɔ o maire o wari minnu filɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ olu ma taa u taa yɔrɔ la ni u ma taa u taa yɔrɔ la a bina fɔ maire ani a jɛ minnu ni u kofora maire ani a jɛ olu kɛnɛ ka o wariw kɛ u sago ye parce que i b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Kasim Tera ye ko o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ violation wɛrɛ la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sariya kisɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen ka o sonya ka dɔn k'a fɔ ko maire a ye o baara kɛ o ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye ka agent dɔ fana recruter a to a la mairie baarakɛla dɔ fana ta mairie to a la k'a masɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ani maa ma jɛ a ma a kelen kɔni ye nin baara in kɛ ninnu kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ jalakiw ye jalaki minnu ni olu taara ka maire k'a sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ wari minnu ni olu kan ka taa i ka dɔn k'a fɔ trésor public la ani i ka dɔn k'a fɔ minnu yɛrɛ kan ka mairie k'a baara i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye wari min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a kun kɔni ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ mairie ma ani i ka dɔn k'a fɔ jamana ma i ka dɔn k'a fɔ k'a sababu kɛ maire ani a jɛw ka wari dunko ye i ka dɔn k'a fɔ ko a dakun bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari miliyari 2 baɲango la i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni o tununnen bɛ u kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ collectif ninnu kɔni farala ɲɔgɔn kan min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ka plainte k'a déposer yɔrɔ caman na plainte kun fɔlɔ ko u taara ni dɔ ye vérificateur ale ka yɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ parquet pôle économique u taara ni dɔ fana
lajɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u ye sɛbɛnw bila yɔrɔ caman na walasa i ka dɔn k'a fɔ waleya min ni a kɛlen filɛ nin ye maire fɛ ni o ye maire Gindo ani a ka jɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mustafa Jara i ka dɔn k'a fɔ ka taa se Urbain Jara ma i ka dɔn k'a fɔ ko u kɔni ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ Mustafa Traoré i ka dɔn k'a fɔ ani Urbain Jara i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ sɛbɛn ninnu bɛ se ka se nin se yɔrɔ in na walasa pôle économique a bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ Umaru Gindo i ka dɔn k'a fɔ ani ka taa se Mustafa Traoré ma ani Urbain Jara an bɛ waati min na komi bi ninnu kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ MCA la ni o ye prison maison d'arrêt centrale ye ko u bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ fasiritikɛla la a kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye Umaru Gindo yɛrɛ ta k'a lajɛ maa dɔ maa min k'a dɔn k'a fɔ ni maa denni tɛ anw ka jamana in kɔnɔ Umaru Gindo ko maa dɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CODEM o parti la i k'a dɔn k'a fɔ o tɔn de don maa dɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa lakodɔnnen bɛ parti ko o bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ Jalakɔrɔji mara kɔnɔna na san 20 Baɲango ko a y'o kɛ Jalakɔrɔji mairie la sanga ani waati wulikajɔ a bɛ o la i k'a dɔn k'a fɔ nin ko min ni a kɛlen filɛ nin ye a k'a dɔn k'a fɔ ko collectif kɔni ko u ye nin baara in kɛ a k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi ni ma kofalen ninnu i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ maison d'arrêt centrale la Bamakɔ Basiri filɛ nin ye an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ walima Mali aujourd'hui Kasim Tera ale ka sɛbɛn Kasimu bilenni foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ radio ye Nuru FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 Abu le républicain ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye mun ye Aminata Agali Yatara a kumara a ko mun ye kɛnɛya gɛlɛya kan fo ka taa fara mun ye lakanabaliya o fana mun ɲɔɲɔlen don an ka jamana camancɛ bolo fɛ ko a kɛra sababu ye mun ye denmisɛnnakaw ye n'a bɛ sifinw ko o kofɔ Abu Safinɛ Jara k'u donna delili la wa dɔw fana bɛ Abu Safinɛ Jara olu bɛ ka baara kɛ baara mun yɛrɛ n'u fanga ko o tɛ se ka a kɛ Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye o de Aminata Agali Yatara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye gɛlɛya mun n'o o donna mun ye an ka kalanko bunakun o kɛnɛ kan a bɛ nin ka waatinin jan bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lakanabaliya o nana an ka jamana camancɛ bolo fɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ mun ye COVID-19 n'a bɛ diɲɛ banajuguba in kofɔ o fana nana n'a ka gɛlɛya ye an ka jamana o kɔnɔ la Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye mun ye sifinnaka caman mun ye denmisɛnnin caman jamana camancɛ bolo fɛ olu ye kalan kɔni ni ko o dabila ni ka baara wɛrɛ ni ko o ɲɛɲini baara mun yɛrɛ bɛ n'u si yɛrɛ kɔni ko a tɛ se ka a kɛ cogo si la o siratigɛ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko o denmisɛnnin dɔw kɔni an bɛ don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lakɔliso kɔni ko o datugura a dɔw kɔni bɛ ka bulonkɔnɔ kalan ko o kɛ wa dɔw fana y'u ɲɛsin siraba ma ko delili kɔni u bɛ ko o baara ni ko o timɛ fatigɛba ka fɔ la a ko ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye droit des enfants n'a bɛ denmisɛnninw ka hakɛ na a b'o o kofɔ ba Maliba kɔni ko an y'an bolo bila a nɔ la an y'an bolo bila a la k'a bɛ nin kana waatinin kɔni ko o bɔ ko nka o n'a ta bɛɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sifinnakaw n'a bɛ denmisɛnninw kofɔ Abu Safinɛ Jara k'u bɛ gɛlɛya o b'a a kɔnɔ la mun ye fatirikɛba ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye COVID-19 ni ka taa fara mun ye lakanabaliya o kan Abu Safinɛ Jara ani ka taa fara mun ye kɛnɛya o tiɲɛni kama ko a kɛra sababu ye ni ka ekɔliso caman ni ko o datugu kalanso caman o datugura an ka jamana a camancɛ bolo o fɛ o hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye denmisɛnw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u gɛnna a denmisɛn caman bɛ o kɔni gɛnna ko ka lakɔlikalan ni ka a dabila tɛ cari a dɔw ko olu bolila biribiri ka taa bulɔnkɔnɔkalan ni ka to o baara ni ka to o daminɛ maa dɔw fana b'u la Abu Safinɛ Jara ko olu kɔni bɛ ka siraba de kɔni k'o minɛ nin waati na mun ye delili baara ko o dabɔra n'o bɛ garibuya n'o o bɔ o kɔfɔ a ko n'i taara Segu i bɛ nin ɲɔɲɔlen sɔrɔ Segu fo k'a fɔ k'i bɛ a ɲɔɲɔlen sɔrɔ mun ye denmisɛnnin caman kɔni ko olu bɛ delili la Segu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin denmisɛn ninnu u bɛ delili de kɛ walasa mun ye u bangebaw Abu Safinɛ Jara u bɛ se ka olu tɔgɔ cogo min na u bɛ se k'olu tigi tɔgɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye convention fondamentale o mun sigira sen kan n'an ka jamana yɛrɛ y'i bolo don a la o sariya sɛbɛn min bɛ n'an ka ma ko numéro 188 ani ka fara numéro 182 kan l'organisation internationale du travail olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye denmisɛnw kan ka kɛ hakɛ dɔ de kɔnɔ la wa denmisɛnw ne baara dɔ de ka kan wa an bɛ don min na ko bi denmisɛnw minnu n'a si ma se baara dɔ ye Abu Safinɛ Jara ko o kana bila o baara la dɛ a fasiriba ka fɔ la a ko sariya ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka jamana y'i bolo nɔ bila o sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na nka i bɛna ye k'a fɔ Abu Safinɛ Jara ko o kɛra formalité remplie ye koyi k'o sabu kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye denmisɛn minnu bɛ n'u si yɛrɛ ma se san 12 la ka n'a bila san 17 o la Abu Safinɛ Jara ko sariya y'a jira k'a fɔ ko olu man ka tile yɛrɛ kɔnɔna la olu ka baara kɛta ko a man ka tɛmɛ heure 6 ɲɔgɔnna o kan nka an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara ko muso dɔ bɛ yen n'o de ye Mariam Konate n'a
n'ale ye farako k'a ye Abu Safinɛ Jara ale kɔni t'a bilama ko a tɛmɛnen bɛ o dakun kɔni o kan Fatigiba ka fɔ la a ko ni taara mun ye commune de Farako o kɔnɔna la waati tɛmɛnen na ko mun ye école 100 ani école 2 Abu Safinɛ Jara ko o de tun bɛ mun ye commune de Farako o kɔnɔna la nka an bɛ don min na ko bi o école 100 ani 2 a bɛɛ lajɛlen datugura mun ye école 28 n'o bɛ école kuranigi kɔfɔ n'o bɛ bulon kalan ninnu kɔfɔ olu de dayɛlɛlen kɔni don an bɛ don min na ko bi école 74 ani 4 ɲɔgɔn na Abu Safinɛ Jara olu bɛɛ lajɛlen datugura kabi décembre kalo tile 13 san 2019 o kɔnɔna o la a k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ mun ye Farako yɛrɛ kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ye lakɔlidenw n'o tun bɛ ka kalan kɛ Farako kɔnɔ a bɛ t'i jɔ maa 10,000 ɲɔgɔnna o la nka n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye mɛ kalo tile 4 san 2000 ni san 22 a yira k'a fɔ ko ekɔliden ninnu maa minnu sera ka ye ɲɛ yɛrɛ la ko a tɛ tɛmɛ maa 3,000 kɔni o kan o bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko a tɔ ninnu kɔni si ma ye ɲɛ kɔni an bɛ don min na ko bi siga t'a la ko a denmisɛn ninnu caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko mun ye sirabankan na u bɛ ka deliliw de baara k'o boloda o kɔnɔna o la Fatigiba ka fɔ la hali bi mun ye Aminata Agali Yatara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kibaruyaw fana ko o sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko nin baara minnu na a bɛ senna nin waati na Abu nin baara ninnu kɔni ko ani sariya kɔni ko a tɛ taa fan si fɛ kelen ci mun ye denmisɛnw ye denmisɛnw a ka hakɛ ko o kan ka d'u ma a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waati min na Covid-19 o donna an ka jamana o kɔnɔna la mun ye an ka jamana marabaaw ye sariya dɔɔni ko o ta u y'a yira k'a fɔ ko mun ye kalansow bɛɛ lajɛlen na datugu mun ye kuru o n'a di mun ye telefɔni siraw fɛ a ka taa bila tele siraw fɛ ani arajo siraw fɛ a ko n'i y'o ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara mun ye ekɔliden caman bɛ yen tele to olu ka so telefɔni t'olu bolo a ka ja ale arajo yɛrɛ olu t'a sɔrɔ k'a lamɛn olu bɛ se ka kalan cogo di k'o kɛra sababu ye ni ka maa caman fana ka kalan ni ka a don galama kɔni o la Fatigiba ka fɔ la hali bi a ko siga t'a la ko mun ye coronavirus ye fo ka taa fara mun ye mankan minnu b'an ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ani ka taa bila a camancɛ bolo fɛ a kɛra sababu ye ni ka ekɔli ninnu caman Abu Safinɛ Jara ni k'a caman dafiri wa a kɛra sababu ye maa caman ka kalan kɔni o tiɲɛna wa a kɛra sababu ye mun ye déplacé kɔni ko o caman ko o cayara o de okumu kɔnɔna la mun ye ONG belebele min bɛ nin waati na n'an k'a ma ko EDUCO ani ka taa fara mun ye Terre des Hommes kan ani ADRA a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan denmisɛn minnu bɛ yen n'u ka kalan na a tiɲɛna nin waati na jamana cɛmancɛ bolo fɛ Abu Safinɛ Jara wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛ se ka kalanw baaraw k'o bolo da k'o sababu kɛ u bɛ baara min na nin waati na k'u na a man kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o cakɛda minnu filɛ nin n'an k'a ma ko ONG olu ye wulikajɔ kɛ ka jateminɛ kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko hali olu yɛrɛ ka jateminɛ ninnu na gɛlɛya dɔɔni b'a la koyi o sababu kɛ u bɛ maa dɔw sɔrɔ Abu Safinɛ Jara i b'a sɔrɔ olu si hakɛ bɛ fɛn mun na u bɛ se ka taa kalan na u bɛ maa dɔw fana sɔrɔ Abu Safinɛ Jara i b'a ye k'a fɔ ko olu ye kalan yɛrɛ bila k'a bɛ ka waati ni jan kɔni ko o bɔ o kɛra sababu ye mun ye Cap de Segu yɛrɛ Abu Safinɛ Jara o ka adjoint ni ka ale dusukɔrɔ k'a tɔɔrɔ kosɛbɛ o kɛra sababu ye n'ale jigi kɔni ko a warila kosɛbɛ Fatigiba kɔni ka fɔ la an bɛ don min na komi bi mun ye Covid-19 ye ani ka taa fara mun ye lakanabaliya kan Abu Safinɛ Jara a kɛra sababu ye ni ka na mun ye kalanbaliya o ye mun ye an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ a kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya belebele mun ye an ka jamana cɛmancɛ bolo o kɔni fɛ dan ko min don min na ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye kalanso kɔni ko o datugura Abu Safinɛ Jara a kɔlɔlɔ k'a bɛ yɛlɛ denmisɛnw de kan dɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kalan ko o dajira a kɔlɔlɔ fɔlɔfɔlɔ ko denmisɛnw de b'a a ta tiɲɛ don mun ye coronavirus o kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya ye Abu Seyɛnu mun ye lakanabaliya o ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ nka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen o ka tigɛ sen kan mun ye denmisɛn minnu bɛ nin waati na an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ n'u ti ka kalan kɔni ka a kɛ denmisɛn minnu bɛ n'u ka kalan n'a a tiɲɛna fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ an ka jamana marabaaw fɛ denmisɛn ninnu bɛ se ka kalan kɔni ka segin n'a ye cogo min na ka kalan baaraw k'o boloda mun ye sirabada deli Abu Safinɛ Jara o baara ninnu bɛ se ka labila cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye républicain kɔnɔ Aminata Agali Yatara ale sɛbɛnnikɛla y'i bonya o b'a la bete kɛra k'a fɔ Aminata Agali an b'a fo an na se ka i yɛrɛ fo mɛ don sɛbɛn kɔnɔ min ni o tɔgɔ ko Nouvelle Horizon i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Denba Kɔnte ale ka sɛbɛn don Denba ko di Denba ko an ka taa Segu min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ furu dɔ la k'a dɔn k'a fɔ cɛmisɛn dɔ i k'a dɔn k'a fɔ npogotigi dɔ ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu y'u ka furu kɛ min ni a kɛra sunkalo tɛmɛnen ale ɲɛkɔrɔ a kɔni taara yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ninnu ka furu la furu in kɔni kuntala a ma tɛmɛ kalo 3 kan min bɛ wele ko divorce n'o ye furusa ye ala k'an kisi a ma a bi n'a fɔ o kɔni waleya o kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ kalo 3 mariage kɔfɛ divorce kɛra awɔ divorce consommé
parce que b'a fɔ ka dɔ ka fɔ ni o ye Demba Konte ayiwa i k'a dɔn ka fɔ kɔrɔfɔ min filɛ ka fɔ nin ye i k'a dɔn ka fɔ ko tiɲɛ don koyi i k'a dɔn ka fɔ ko kɔrɔfɔ in waleya in a kɛra a kɛcogo yɛrɛ la wa ko a kɛra Segu maa minnu filɛ nin ye k'a dɔn ka fɔ n'i k'a dɔn ka fɔ funɛkɛni fila don k'a dɔn ka fɔ kelen kɔni o tɔgɔ ko FT n'o na kɛ muso yɛrɛ ye o tɔgɔ ko FT k'a dɔn ka fɔ n balimakɛ ale tɔgɔ ko MC k'a dɔn ka fɔ ninnu kɔni kun y'u kale ɲɔgɔn ye k'a dɔn ka fɔ suna ani farada o siraw kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka foyer k'o dilan cogo min na ka furu kɛ parce que b'a ka fɔ la ninnu ka furu a kɛlen kɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ waati min na MC ni ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a ye FC ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni nana ɲɛbɔ a fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laadala ko la parce que b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ waati min na o baaraw kɛra o kunfɔlɔw taara a k'a dɔn k'a fɔ fiançages olu kɛra n'o ye maminɛ ni o baaraw kɛlen kɔrɔ kɔfɛ parce que b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ waati min na sunkalo ale bɛ k'i tɛlu kana a caman na i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ maa caman de bɛ yen minnu ni u b'u ka furusiw kɛ ka kɛ ni sunkalo yɛrɛ a ɲɛkɔrɔla ye walasa i k'a dɔn k'a fɔ an balimamuso minnu ni olu bɛ don furu kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sunkalo ale musaka kow la min bɛ tali kɛ sunkalo ale dumuni tobi kow la u k'a se ka na o baaraw kɛ walasa ka se ka bakɔrɔw k'a dɔn k'a fɔ k'olu sana bɔ cogo min na parce que b'a ka fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Demba Konte Demba ko i k'a dɔn k'a fɔ ninnu gɛlen kɔrɔ kɔfɛ k'u ka furusiri k'a boloda sunkalo ale ɲɛkɔrɔ kalo kelen baɲanko sunkalo a ɲɛkɔrɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko furusiri ko a kɛra koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔɲɔ dumanba siraba ka fɔla waati min k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka di ɲɔgɔn ye furusiri a tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko yanni furusiri cɛ u bɛnna kan min kan o de ye k'a dɔn k'a fɔ MC ka du ye du belebele i k'a dɔn k'a fɔ tobili min bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ daga belebele bɛ sigi du in kɔnɔ siraba ka fɔla MC kɔni k'a dɔn k'a fɔ ani MC ninnu kɔni taara bɛn min ka yanni furusiri cɛ u ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ aw ka du ye duba ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye ne furusiri a ye k'a dɔn k'a fɔ n t'a fɛ an ka taa duba in kɔnɔ dɛ o tuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ soni dɔ ka taa ta kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ ne ka dumuni misɛnninw na n ka se k'olu tobi kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ an balimamuso in na k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ hali mɔni na a ko ja tɛ se ka hali o kuru labɛn a tɛ se tɛ se mɔni kuru k'a tɛ se ka a yɛlɛ a kɛra baara ye parce que b'a ka fɔla a kɛra baara ye FT nin tɛna kɛ balima dɔ ye te min b'a kan nin abada nin den n'i ye nin den in walawala abada n tɛ an ka taa i k'a dɔn k'a fɔ FT a kɔni tun y'a fɔ MC ɲɛna k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ni u taara location ta kɛrɛfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ min ye dumuniko nasiraw ye dɔɔni ale na to ka firitiw ni logoniw min bɛ tali kɛ sardine boîtes la ani nɔnɔ boîtes k'o bi ale bɔ koyi o tuma min ye kini tobi ye ani to tobi a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ale ta tɛ se o bɛɛ la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ dumuni misɛnninw bi ale bɔ koyi a ye k'a dɔn k'a fɔ waati min na furusiri a kɛra kɔɲɔso k'o don k'o ban min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ MC ale ka cɛkɔrɔba la o kɔni nana i jɔ o nana i jɔ canjala ye min b'i jɔ a jira a denkɛ la k'a fɔ hakilina min ni a filila nin ye n'o de ye ni muso ka taa soni dɔ ta kɛrɛfɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko nugujuguyaw ka to ka o baaraw kɛ a ko fiyewu ayi cɛkɔrɔba gɛlɛyara cɛkɔrɔba ko i k'a dɔn k'a fɔ MC ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i ni muso ka taa don soni dɔ kɔnɔ kɛrɛfɛ k'o ti kɛ ale tant que ale kɔni bɛ balo la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ a f'i muso ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ kɔɲɔso bannen kɔrɔ kɔfɛ aw ye segin aw ka na duba kɔnɔ koyi i k'a dɔn k'a fɔ aw faw aw baw min ye kɔrɔw ni dɔgɔw ye olu bɛɛ lajɛlen de bɛ du in kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ nɛgɛdagaba in na n'o ye baramaba in ye o de b'i tobi wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tofilenba in na o de b'i sigi bɛɛ lajɛlen fɔ mɔgɔw b'u kɛrɛ jɛgɛn ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que b'a fɔla kɔrɔfɔ min ni o kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba kɔni ye nin kɔrɔfɔ fɔ a denkɛ ye a k'a dɔn k'a fɔ ko denkɛ a sɔnna cɛkɔrɔba ka kuma ma wa i k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ denmuso la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye a furumuso ye a ka segin ka na so kɔnɔ koyi a k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ la furumuso ye ni o ye FT kɔni y'i ban canjala ye k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ décision min filɛ nin ye n'i ka cɛkɔrɔba kɛlen filɛ k'a da a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ furusa fusaya i k'a dɔn k'a fɔ ni cɛkɔrɔba ka décision ye a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n bɛna min f'i ɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ ko ale tɛ se tobili la koyi i k'a dɔn k'a fɔ maloya don koyi n'a fɔra ale ka taa don nin duba in kɔnɔ ale ka mɔni ma se ka min ale ka i k'a dɔn k'a fɔ kini ma se ka min k'i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ furusa fusaya i bɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka taa maloya i bɛ kini min yan ka kini dun kɛ a y'a faamu sa i ko k'i bɛ kini dun ni seri bɛ min kini bɛ dun awɔ ale bɛ dun a bɛ dun mais attention mɔgɔ min tɛ se kini tobili la a ka kini ye min da ye dɛ o bɛ min alors a ye o bɛ min ma fili dɛ ayi ma fili alors o bɛ min parce que nin tɛ se tobili de la o donc a jɔrɔlen de don o la nka cɛ jɔ t'a la dɛ
o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛn kɛra min kan i k'a dɔn k'a fɔ furu kɔni a ma waleya o kan o kuma i k'a dɔn k'a fɔ denmuso kɔni ni o ye FT ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ale tɛna se ka taa duba in kɔnɔ a sababu kɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dumuni minnu ni olu bɛ tobi a ko ale tɛ se olu la nka i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni baloli o kun ka nɔgɔ kosɛbɛ k'a sababu kɛ min bɛ tali kɛ restaurant dumuniw na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ boîte kɔnɔ dumuniw na sardines ani nɔnɔ k'olu kun bɛ ale bɔ a min ye duba kɔnɔ ta ye a k'u k'a kɛ furusa ye koyi parce que b'a fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔn da yɔrɔ min na u ye ɲɔgɔn bila o yɔrɔ in na kalo 3 furusiri cɛ jo t'a la Patrik filɛ nin ye an ye wallahi cɛ jo t'a la mais n'a bɛnna kan o mais n'a bɛnna kan o problème bɛ yen de o mais a tɛ furu de fɛ ayi mais non sisan i b'a dɔn problème ninnu caman fana bɛ a bɔ an ka bi furu kɔnɔna la problème ninnu caman bɛ sɔrɔ yɔrɔ ninnu fɛ a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu de fɛ c'est à dire que maninfin ma fɛn ma foyi siri yɔrɔ la kana foyi fɔ nin yɔrɔ la ne e de y'a fɔ muso in na ko aw ka du tɛ duba ye ko e bɛna a furu wa ne e y'a furu i bɛ taa bila kɛrɛfɛ i n'a b'a ka nugutɔ dumuniw tobi k'o dun ye muso sɔnna o ma a y'a ka condition de poser k'o da e sɔnna o ma furu kɛra o kan ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko furu kɛra o kan ten i b'i jija k'o layidu ne k'a bato mais ni cɛ fana fa bɛ balo la ne ma fɔ ni cɛ fa ko a lawudu min n'a y'o di muso ma ko baara ti k'o kan i bɛna n ka du kɔnɔ n bɛna mun f'i ɲɛna n'u ko i ta ɲuman na cɛ ye malankolo de ye kana fɔ sa malankolo cogo di ayisa non fɛn mun n'a ti a ti ɲɛ ko abu a ye a fa de ka décision suit ne ma ban koyi a y'a fa ka décision suit ne ma ban mais ne kan bɛ mun ma a ye kumakan mun fɔ yanni furu in ka kɛ yanni ale ka furu kɛ a t'a dɔn k'a fɔ ko n'a taara den ta ka taa bila luwanse la k'a balo ye ko a fa bɛ mankan kɛ wa bon n'i bɛ mɔgɔ nɔfɛ la peut-être ale ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a bɛ se ka muso in sɔrɔ cogo min na voilà bon o de ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ maintenant ne fana bɛ min fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko muso in fana tiɲɛ don an bɛnna nin kan ka n bɛɛ furu fɛ ne kɔni bɛ furu de fɛ n ye furukɛla ye ala ye furu fɔ cogo min na i b'a fɛ k'o kɛ i bɛ sɔn n ma ban i ka kuma ma adamadenw hakilata tɛ kelen ye i ka kuma o ye tugulibali ye n'o y'a sɔrɔ furu ka d'a ye a bɛ se ka to a kɔnɔ la nka a fana bɛ k'a bama mun kan n y'a dɔn furu mais i kɔni ne bolo an bɛ nin fila bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ n'i ye cɛ in traité niveau min kɔnɔ muso in fana nka cɛ in ta ka jugu ni muso abu layidu ma ɲi dɛ layidu ma ɲi ayi layidu ma ɲi non ça c'est vrai kosɛbɛ non layidu a ma ɲi layidu ma ɲi ni layidu ta mɔgɔ ye i jija i k'a bɔ a sira fɛ i b'a timɛ tɛ indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Bala Sumayila Tarawele Bala a kumara Abu Safinɛ Dara hali bi an ka to sira an ka tɔ ganɛ mun ye affaire Mali jolidenw Abu Safinɛ Dara a to sira an n'a tɔ gan sɔgɔmada in na Aramata Kuyate ni bɛɛ k'a ma ko Aramata ba ale kɔni fiɲɛ bɔ da dira ale ma nka an ka fitina yɛlɛ mun bɛ yen n'an k'a ma ko Safi Jabate Abu Safinɛ Dara hali bi bolo kɔni ko o ba ale kana parce que b'a ka fɔ la a ko ni muso kofɔlen ni dɔnkɛla ba in Safi Jabate ka dɔnkɛla belebele don an k'a ma ko Aramata Kuyate a dɔnni maa minnu b'a dɔn i n'a fɔ dɔɔni tɛgɛrɛ olu k'a ma ko Aramata ba Aramata ba i bɛ na ye k'a fɔ ko a kun bɛ kasobon na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Mali page jolidenw ka ko mun na a bɛ sen na Abu Safinɛ Dara o de kɛra sababu ye ni ka ni muso kofɔlen n'o de bɛ Aramata ba ko fɔ dɔnkɛla ba in ni ka taa n'a ye kasobon na boli nka an bɛ don min na ko bi mun ye Aramata ba ye bolo kɔni ko o bɔra ale kana nka kibaruya mun bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bolo ko o bɔra Aramata Kuyate Aramata ba ale kana bolo ganɛmɛ maa mun kana sisan ko de Safi Jabate ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ Safi Jabate a bɛ Faransi a bɛ ni kana waati ni bɔ mun ye tournée musicale dɔ kɔni a bɔ o la baara kɔni k'o la ye a bɛ fɛn min yɛrɛ bɛ ka maaninfin kɔni k'i kamana gan k'i jɔyɔrɔ nin ko in na mun ye nin ko in a bɛ kiiri bɔ mun bolo a b'i n'a fɔ olu ye ŋaniya ta k'a fɔ k'u bɛ n'a di kiiri bɔ mun ma kiiri bɔ mun n'o ka baara ɲɛsinnen don mun ye antiterrorisme kɛlɛli antiterrorisme pôle antiterrorisme n'o bɛ terrorisme ka kiiri bɔ kofɔ ko ko ninnu k'a bɛna bila ka taa o bolo kan cɛ a juguyara la dɛ Safi Jabate a ka fisa ko a ka fisa cogo di an ye fɛn kɛ a ka fisa cogo di an ka taa olu bɛɛ tɛ an ka taa e ka o bila antiterrorisme ka bolo ma awɔ inculpé don ale inculpélen don Safi
fasirikeba ka fola ako ko mun ye dua kun dama do abeni ngana dua kun dama do bo ni aramata kuyate aramata ba ale kun ko nanu ni nyonche ngana manya ka foko ale ko ni bora ko nanu nyonche bole blala ni wati na munye surefe ko na manno be safi jabate ale ko fo nyore fi na ngo safi ko ni ale be tourner do ko ni na munye faransi jamana o konna ola akoni ko nyate mena kalaje munye aramata ba kuyate ale kelenta ko munye ma chama ko ni be abu safna jara bolo taleme kadda oluka ni koina munye page mali jolidon o ka page ko ni mamunumbe assemblée la ne siga kala no la kosobe be na ka foko ma chama mbu labi urubina chama mbu labi olube kasobo ni nyonche musula ka chama mbu labi abu safna jara olube munye bole olula be na ka foko les sel cissé oluya anga general bele do denye jamana ko don oludo be ko nani ni nyonche la ula musoka kasobo mumbe nanga mako bole watrika banga fola ako akilla digina ibe na ka foko munye ni affaire na be page Facebook mali jolido nabo okovo abu safna jara akuma ko asiba ko chara be na ka foko ma chama be anga fitna ele chama be damo soli gera olubala jele na kiri bunaku kenaka kanyashi ni ke wale nunuma kanyashi munye mali jolido uka page ko obara ko umam patrika baka fola akoni ko nyate mina kalaje munye anga munye communicate kiri bo muno obe kala meka jala ki jone bi munye mali jolido nga page uka yaira ka fo yuka seka seka luke ka wulika joke ka jate mina ke una na ka foko mamunu mbe ni page ka baro ka asafe abu maudo majuku do ko tamana ko fe ko be ko maudo mamunu mbe we feranda bali bala jelenga waru ko soro maudo mamunu ni chantage o kadu ye maudo mamunu be maka vie privé ninga aguno ka apoyi maudo mamunu nu galontiga ko akadu ye maudo mamunu mbe ni ninka sanga ni wati bala jele fe mu yera fana juguye ma be fe mu ye ko juguye ma be nunu na ku ka bara de usurpation d'identité numérique abu safna jara ku ka bara we usurpation d'identité numérique. Ah! Non, ça c'est très grave. Ça c'est très grave. Hein? C'est un réseau vraiment quand on a démantelé. Aïwa. Ah oui. Fasirika banga fola ako kibari laba munu ko sorla munye procureur général de la cour d'appel de Bamako abu safna jara ko kibara sorla kabo o ka kiri bon konala kaida ka fa ko nunu ngane afari ko dona natawla ko abina bla munye kiri bom no ka bara nyesnendo munye terrorisme ka kiri boma ku ka bara ko abina bla kataye munye kiri tikala donno be anti terrorisme kiri ku abu safna jara ko bina nunu nga kiri ku nga fasirika banga fola ako be na ka fa ko ma chama iningala ni ko ko uruni sika lukera mulika jo kera kana ye ka fa ko mamu irabe abu safna jara ko obe ni page ko fe na nyama bayo oye mali denye frango maliendo fransikaro wa maliendo double nationalité oba abolo wa asiglembe munye fransi konala kerengela dugu mumbe nanga mako Idriss Sen ko asiglemo o konala wa ebina ye ka fa ko gurubine bele do ko wa munye communication abo bara do ina fa ko don tegre wa munye police française abu safna jara olube ni muso ko folen do ko sabu ke aka goshiri anaka escroquerie abu safna jara ko afanga ka bonko ko ale faransi police so olube ni muso ko folen do da foni plani anya sama ka bo indicateur duro no ale konala bala sumaila trawle ale ka sebendo ale sebandi ngala boya bala anya ta yoro muna anga blaye aba bita anga sozuro anga sozuro ni mafia grain anga ni mlaya wati ko nasira jabo mo ko jide antemena wati sira kosobe abu safna jara ame folita ninga bela jele ku segere ame aketuninga gausu keta jata amani masa ame aketuninga alefe wati ngoni ayanse bakoro dum muye kuma so kun kalifale me mamadou adama maiga ina ramati flisha ko lasigide foli bela sama amadu dogo ka amafo nega karafe op me gausu keta amani masa jata okuma alebulu facebook sa munye yusuf su okuma alebulu kuma bara mafla kunu so na abu safna jara Boubacar Traoré biti wasala